Yeah. Yeah. C'est mon souhait délire. Yeah. NKJ. Voilà. Mun ne kɛra mun? C'est même si elle me lève, ouais. Voilà, mais on fallait nous sacher. Mana ko man ne dɛ. E tile joli kɛ tɛ se gɛrɛ dɛ. Tile joli y'o kɛ tɛ se gɛrɛ dɛ. Ah? Tiens, il fallait qu'il y ait un mot comme ça. Quand la clé qui confesse ça, tiens. Ani ni kan fam. N t'a ɲini k'i faamu dɛ. Mana ko man yɛrɛ i tɛ sigi yan dɛ. E ni ne de fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. K'an ka diplôme sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ. Ka tila k'an ka fɛn gɛrɛ sigi ɲɔgɔn fɛ. E bɛ tila ka ne janfa ka i tɛ sigi a bɛɛ n'ala cɛ. N'i bɛ mun kɛ i b'o kɛ. N'i tɛ kɛlɛ fɛ taa. Voilà lamɛ sa. Moi bɛ ko bɛɛ kɛ dusubɔliya de ye quoi. I b'a ɲini k'an faamu kun min y'a to n tɛ yan na. Ne tɛ fɛ k'i lamɛn koyi. Taa ka bɔ yan. Le fait que i b'a dɔn e de bɛ te sigi. Donc i b'a taa yɛrɛ de quoi. I b'a dɔn kuma caman yɛrɛ de nege tɛ n'a quoi. Cɛ i t'a ɲini ka mɔgɔ faamu de quoi. I fana k'a lajɛ i k'an faamu sa. O ta ne bɛ ka kuma min fɛ a bɛ ka don ka bɔ dɛ. N ko n tɛ fɛ ka ɲini k'i faamu. Ou bien mun de bɛ yen? Ou bien i bɛ kɛlɛ de quoi. N'i bɛ fɛ an ka wuli i bɛ n'i y'a wuli n'i ci k'i faga. Kɛlɛ ko tɛ sa. Kɛlɛ ko tɛ. Kɛlɛ ko tɛ. E ba ne tun na e y'a ɲini k'a dɔn ne bɛ yɔrɔ min na yɛrɛ. E y'a ɲini k'a dɔn ne bɛ yɔrɔ min na. Cɛ ko ne de l'exé de taara ne jagoya ta ka taa n di dɔ ma ko ka n don baara dɔ la jagoya la. E cɛ l'exé taar'i bila yɔrɔ la i bɛ se ka bɔ yen togoni dɔ la ka na. L'exé de taara i bila baara yɔrɔ dɔ la. Bon donc i bɛ taa i ni l'exé k'a ka baara ko kɛ. Baarakɛla tɛ sigi yan. Yan fɛnɛ y'a gɛrɛ nin. Cɛ ɲɛ b'a la i bɛ ka kow gɛlɛya dɛ. Cɛ ko nɔgɔya dɔɔni ko faamu. Cɛ waati dɔw bɛ kɛ e fana bɛ bali ka tunu i bɛ bali ka na olu kɛra ko. Kana na ko foyi de lawuli yan. Ne ko de i ka taa i ni l'exé k'a ka baara ko kɛ. Fɛnɛ yan fɛnɛ y'a gɛrɛ nin. Baarakɛla tɛ sigi yan. Voilà bon an k'o to yen sa. An k'o to i kana sɔn ne yɛrɛ ka sigi mais ne kɔni ne ni Zena ye ɲɔgɔn ye quoi. I bɛ se k'a to n k'o kuma kɔni f'i ye. Jumɛn? Ni Zena kɔni ye ɲɔgɔn ye an kumana quoi. Ko mun sa? Ko mun cogo di n'i bɛ fɛ n k'a tɔ f'i ye i b'a to n k'an sigi de. N tɛ se k'o kɔni fɔ n jɔlen. Ou bien an k'a bɛɛ dabila ne bɛ taa quoi. Mais mɔgɔ bɛna k'u bɛna fɛn f'i ye n'i b'i ta kɛ ci de fan bɛɛ fɛ. An b'a ɲini ka ɲɔgɔn faamu de ou bien. Ko Zena ko jumɛn? I b'a dɔn ne ni Zena kumana. An ye ɲɔgɔn bɔn an y'a ɲini ka kuma dɔw sigi sen kan pour que ko dɔw ka ɲɛnabɔ quoi. E cɛ mais an mɛnna kuma na dɛ. An mɛnna kuma na yɛrɛ de fo ne yɛrɛ y'a ye finalement a bɛ mɔgɔ faamu quoi. Cɛ Momo cɛ i sin kɔ la ka fisa kɔ la mine. Zena mun de kɛra de i y'o si c'est Mo. I sin kɔ la ka fisa kɔ la mine sa. Kana na t'i yɛrɛ bila i munumunu n ka ci fɔ joona. Zena jumɛn? Han? Amala. Non, c'est la démission nous. Hein? Ne kɔrɔ ka tile de sa n'o ɲɛ dara n kan dɔrɔn u b'a bɔgɔtigiw k'a bɔgɔti. Non. Mais ne tɛ ka se k'e faamu cogo min na quoi. Ne de m'a f'i ye ne ni Zena ye ɲɔgɔn ye. Mais bɛ n kɔnɔ. N tulo b'i la. Ni Zena ye ɲɔgɔn ye bon an y'a essayer ka kuma i ka ko la i n'a cɛ ko la. An ye kuma caman fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ quoi. A fɔ k'e cɛ. Mais n kɔnɔ kɛ. Ou bien. N tulo b'i la. I y'a ye an kumana bon n y'a ye ko in filɛ ko in bɛ niveau min na kuma de kan ka k'a la parce que ni kuma ma k'a la i b'a ye hakilinaw kɛ man di ka ɲɔgɔn faamu quoi. Momo cɛ a kɛ Ala ni kira kama i ka ci cɛ tiɲɛ fɔ sa cɛ mun de kɛra o Jiz. Mais ni Zena ye mun de fɔ o Jiz. Ne tɛ k'a fɔ a. Ne bɛ ka di ne y'a f'i ye n k'i ka munumunu ba in de dabila i ka fɛn fɔ siɲɛ kelen. Cɛ o man di ne ye ou bien an b'a bɛɛ dabila dɛ. An b'a bɛɛ dabila. I bɛ ne lamɛn de. N tulo b'i la. I y'a bɔn n taara n y'a essayer ka a n'a hakili yira ɲɔgɔn na. Mais i b'a dɔn a cousin dɔ bɛ yen cɛ n ye ci di cousin ma dɛ. Cousin in to yen Ala kama cousin in to yen a ye mun fɔ dɔrɔn o fɔ n ye. Ok n bɛ k'o de f'i ye kɛ mais a to n k'a f'i ye kɛ. I y'a ye ni Zena bɛ kuma na an bɛ waati min na an bɛ ka kumaw fara ɲɔgɔn kan an hakilina bɛ fɛ ka ɲɔgɔn faamu cousin nana waati yɛrɛ de dɛ. Ne ko de i ka cousin nin to yen a ye mun fɔ dɔrɔn o fɔ ne i tilen ko fɔ ne ou bien mun de kɛra. K'i ka fɛn fɔ i bɛ ka mun de kɛra. Ninnu man ne ye dɛ. Ninnu man ne ye dɛ ne tɛna fɛn wɛrɛ f'i ye dɛ. E ni Zena ko kuma daminɛ sisan n ko a ye fɛn dɔ kɛ i ye mun kɛ o fɔ. Mais ni min nana ni kuma ye ne ma pressé min kɛ e b'o kɛ cogo di.
Et ta quoi? Mais ne kan ka presser parce que ne ka muso de don. Ah non, mais cousin ne nana kana essayer pas de cousin hein. Il va le faire mais cousin là jigi don wa. Mais cousin là jigi don wa. Parce que ne ka kuma sigi to ɲɔgɔn kan je na be ka kuma waati mina ne fana be ka dɔw fɔ a be ka essayer ko an be ɲɔgɔn faamu dɔrɔn. Ni t'a fɔ a kɛ ala kama I ka taa quoi. Ni t'a fɔ dɔrɔn taa quoi. Cɛ ka taa. I bɛ nin kana faga cɛ k'i ka fɛn. Ayi non ka taa. Cɛ e cɛ ka ko de bɛ tan quoi. E cɛ kuma bɛɛ ne bɛ ne kangari da I ye quoi kana presser kojugu quoi. Bon hali ni i ni Zena ka kɛlɛ ni dusuba ye ɲɔgɔn de don I presser la I yɛrɛ ma de ka taa kɛ kɛlɛ. Cɛ a to n ka presser ko ye diɲɛ yɛrɛ bɛ vitesse de la e yɔrɔ ye i k'i munumunu fɛn na k'i kolonkolon ni fɛn i n'a fɔ bogologolo Musa ah k'i ka fɛn fɔ o de fɔr'i ye. Cɛ k'a fɔ de ya. Non cɛ e yɛrɛ I laban a bɛɛ n'a la cɛ ne laban min kɛ. Non i don a to n k'a fɔ komi ko n k'a fɔ. Bon ni Zena ye ɲɔgɔn ye n y'a lajɔ ka kuma a fɛ hakilimaya la quoi. Mais I b'a dɔn a ye min fɔ a ko tiɲɛna ko ale sɛgɛnnen don. O tɛ ale sɛgɛnnen don ne de sɛgɛnnen tɛ yan. O fana mun kuma su. Cɛ mais lamɛn kɛ I m'a fɔ ne ka n'ale ko k'ale sɛgɛnnen don o tɛ ne bɛ n yɛrɛ faga. Ah Zena ko k'ale ɲani na dɛ. N'a ye ɲani fɔ ne bɛ sa de o tɛ ne tɛ ka ɲani yan. Ah I y'a ye a ko k'a sababuya la hali n kunkolo n tɛ ka se ka coiffer. K'a bɛ yɔrɔ min na sisan k'a dusukun tɔɔrɔlen don. N'ale kɔni ko k'ale ta tɔɔrɔlen ne ta bɔlen don n'a yɛrɛ a bɛnna la cɛ. A kɔni an bɛnna fɔ kan kan. A y'a yira ne la k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'a dan ale ma ko in sela yɔrɔ min na k'a k'a ko dan ye k'a ka kanu jɔ ko ale tɛ se k'a to. Jɔ e ko jumɛn. ko k'a jɔ ye a y'o de fɔ ne y'a essayer k'a lafaamuya cogo o cogo a ma sɔn. Ne ni faamuya walayi ne ye ni faamuya I ye n bila ka n ka dɔgɔ neni o m'i bɔ I bɛ tila ka taa n ka kanu sa quoi. Ka tɛ ka kanu sa cogo di. E cɛ Mumu e ni ala cɛ ne ka wuli ka taga bɔ ne ka gɛrɛ. Cɛ ne bɛna fɛn de f'i ye sa cɛ. Ni ko ko kɛra nin bɛɛ e de nɔ ye. Ko kɛra nin bɛɛ e de nɔ ye I bɛ n bila k'a neni I bɛ tila ka taa n ka kanu san kɔfɛ. Ne ma taa ɲini ka kɛlɛ ban dɛ. Est ce que ne ma taa ɲini ka kɛlɛ ban dɛ. Taa wuli ka taa quoi wuli ka taa ka bɔ yan. Cɛ n'i tɛ kɛlɛ fɛ wuli ka taa ka bɔ yan. Cɛ ka taa cogo di. Cɛ k'i ka taa ka bɔ yan mun de i ka taa ka bɔ yan mun de kɛra. Ɲɛngo I bɛ ni e tɛ se an bɛrɛ cɛ ne cɛ y'i sɔrɔ mais a bɛnna la cɛ e y'i ta kɛ a tɔ ye ne de ta ye I ma ne de ka kanu sa walahi bilahi tɛ kanu kɛ I ka ɲɛnamaya kɔnɔ bilen o bannen n bɛ yala ka t'i tɔgɔ tiɲɛ quartier kun n'a kun walahi bilahi. Walayi Bibiri I b'a kalama an kun fumana ni sortie ninnu ma. Walayi. I n'a ɲɔgɔnna ninnu dɛ ne kun mago bɛ nin dɔrɔn de la. Mais e kɔni b'a dɔn ne tɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ ne tɛ. Ayiwa n'i y'o ci an kɔni kana to ka fama nin ma bilen. Hali waati min na e tun bɛ to k'a fɔ n ka bɔ fɔ ne tun bɛ to k'a fɔ ko tan tɛ ne bolo tantɔ. Ne mana e wele I b'a fɔ ko tan tɛ ne mana e wele I b'a fɔ ko tan tɛ. O wagati ni E sisan yɛrɛ k'a tɛ jateminɛ o bɛ courage don mɔgɔ la. ne ko Ilayi dun ta ye ko n tɛ kɛ muso wɛrɛ fɛ ka tɛmɛ kan e kuma dɔw kuma nin na dɛ. An ye nin caman mɛn koyi. Ko mantan ye film la cɛw bɛ ka mun kɛ musow la sisan. E kɔni b'a dɔn kɔni ko foyi tɛ dogo la bilen réseau sanfɛ o yɛrɛ de bɛ ka ne ka du tɔ juguya. An filɛ ka nin promenade min kɛ o yalima wari bɛ nin sɔrɔ a wari tɛ nin sɔrɔ foyi tɛ nin sɔrɔ ne ka mankan kun tɛ dɔwɛrɛ foyi nɔfɛ affection tendresse kumakan duman mais e yɛrɛ e kun tɛ sɔrɔ nin si la yɔrɔ kɔni ne b'a bila n kunna k'a fɔ k'i tɛ ne fɛ de nin mun filɛ nin kɛ wari tɛ nin sɔrɔ sanu tɛ nin sɔrɔ I b'a kalama wari bɛ caman bolo kɛ u fɛlen tɛ i y'a sɔrɔ kanu yɛrɛ ma diya u la yɛrɛ I m'a ye wa ne bɛ k'an ka territoire de défend cɛ min ka di I ye n'a fɔra k'e k'o to yen nɔ kuma bɛɛ n tɛ fɛ k'a tɔgɔ yɛrɛ fɔ yɛrɛ e ni o de bɛ ɲɔgɔn fɛ a diyagosa kɔni fɛnɛ don ne bɛ kɛlɛ kɛ dɛ ne kun mago bɛ nin yɔrɔnin dɔrɔn de la e ni ne ka affection bɛɛ kun taara han. E yɛrɛ kun bolo a taara mais ne bolo a ma taa quoi ne dusukun na ne b'i fɛ nin wagati nin kɔnɔ degun dɔw de tun bɛ Zie kan ne tun bɛ ka fara a kan k'olu de ɲɛnabɔ sinon dɔwɛrɛ foyi tun tɛ yen nɔ. Problème b'ale da la yɔrɔ problème tɛ ne da la dɛ ale ka problème ɲɛnabɔtɔ o de bɛ kɛ sababu ye ka problème bila ne fɛnɛ da la o tuma ale tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini mɔgɔ min bɛ se k'ale ka problème résoudre dɛ a ka taa mɔgɔ wɛrɛ ɲini a k'e to yen
mɔgɔ ko man gɛlɛn o danaya mɔgɔ ko de ka gɛlɛn dugu falen don mɔgɔ la o mais n'i y'a bɛ ka gɛrɛ ne la ka kungo fɔ ne ɲɛna dalen don ne la et fɛnɛ ne dalen don a la dɔrɔn de don. Layide danaya mɔgɔ ka ca koyi teriya caman bɛ yen a bɛ laban kanu na fo ka tila ka furu bɔ a la ala ka ne kisi o ma a ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini a k'e to yen danaya mɔgɔ baden de bɛ dugu in kɔnɔ yan tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛna jɛn n'u ye risque man ɲi ko la n donna man ta a ka fisa n'i donbali ye dɛ ayiwa. problème t'a la n y'a faamu. Ah bébé dɛ bi journée kɔni c'est la meilleure des journées. N'est-ce pas? Wallahi ni journée yɛrɛ ne yɛrɛ ɲinɛ n ka stress bɛɛ kɔ. La même chose aussi. Bébé tile bɛ ka taa dɛ an tɛ taa so. Kelen. Awɔ an ka taa so. Ok problème t'a la. I ka mun bɛ ne bolo m'a fɔ I ka fara ka bɔ ne la. A kɔni ka di ne ye kɛlɛ in ka ban e ni ne tɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔnma ye o ko o ko dan b'o la n'a fɔra su ni tile ne bɛ don ka bɔ la fɛ yen mɔgɔ bɛ ne ni e cɛ ye ka na ye ko ne ni e tɛ bɛn o tɛ ko cɛ ɲuman ye dɛ an ka madamu an ka da ka kɛlɛ in ban sa han. Kɛlɛ tɛ ne ni e cɛ koyi I jogo nin dɛ min b'i la dɛ n'i ma se k'o bila o dɔrɔn de bɛ ne ni e ni ɲɔgɔn cɛ ni fɛn min f'i ɲɛna o y'o ye e cɛtɔ n'a fɔra ko kuma min musow de da ka kan ka don a la wagati bɛɛ e cɛtɔ de da bɔ la tu hali tɛ maloya o tuma na mun de kɛra mun kɛra sa e mana diɲɛ ko o ko min y'i ɲɛna e da b'o la kali ne b'i ɲininka est-ce que o ye cɛ jogo ye wa. Ne yɛrɛ bolo ne tɛ ka kojugu kɛ o denmisɛnninw bɛ ko kuntanko min na bɔlɔnkɔnɔna na fan o fɛ ne k'o kuma de fɔ e bɛ san denmisɛnninw jogo dɔn jogo ɲuman kisɛ kelen tɛ san denmisɛnnin na ne mana denmisɛnnin min jogo juguman ye ne b'o kɔni fɔ dɛ jagoya kɔni cɛkɔrɔba sigida la n'i ye denmisɛnninw ye k'o jogo bɛ ka tiɲɛ jago I b'o fɔ dɛ n'i ye jogo kolon ye min na I b'o ta fɔ o ye ne kɔni hakili la ne kɔni ka ko de y'o ye n tɛ k'a fɔ ko ne bɛ ka mɔgɔ juguya la ne tɛ mɔgɔ juguya la dɛ han. I y'a dɔn I mɛn n'i ka ko la n'i tora la bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ n'i ko k'e cɛkɔrɔbatɔ I m'a fɔ ko e bɛ kan ka denmisɛnninw de ladilan jogo min bɛ e la o ye denmisɛnnin dilan jogo ye mɔgɔ langoloya sisan I bɛ n'i jɔ ne kɔrɔ ko e bɛ fɛ ka don ta k'a bɔ tan tɛmɛ n kan dɛ n'i bɛ hɛrɛ nɔfɛ tɛmɛ ne kan. Ne ka madamu e ka sabali ala ka di ne ye ka taga e fɛ yen baro la I cɛ fɛ yen n tɛ ka se ka taa parce que ne n'i tɛ bɛn a kɔni ka di ne ye I ka yafa ma ko in na an ka kɛlɛ ban pewu. Ayiwa n'i bɛ fɛ ne n'i ka kɛlɛ ka ban n bɛ condition kelen dɔrɔn de don n b'o f'i ɲɛna I ɲɛ bɛ ko minnu ye I ka tɛmɛ a kan I k'i da bɔ n ka diɲɛlatigɛ ko bɛɛ lajɛlen na n'o kɛra I ni ne an bɛ ɲɛ ala kɛ ni e ko k'i da tɛ sigi an tɛ se ka ɲɔgɔn ye o la cogo si la I ni ne cɛ gɛlɛya tɛ dɔ wɛrɛ ye koyi ko min b'i ɲɛ sira la ani min t'i ɲɛ sira la I da bi o bɛɛ lajɛlen de la ni sira k'o to yen I ni ne an bɛ bɛn. An ka madamu n'a dan n'o ma ni ala sɔnna o ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ e ka ko Pube ka ko Baju ka ko n'o yɛrɛ terikɛ ne da tɛ don a ka ko foyi la bilen. Ayiwa. I yafara ma. N yafara dɛ n yafara n'i kɔni ma segin jogo kan o ye n yafalen ye pewu. Segin na ko ka bilen sa ne ko an bɛ nin bɛɛ la o Jamila i ka te nege bɛ na ko ye ko n'i ye nana jala yɛrɛ kɛ te la ne te yɛrɛ sama ko kelen ne kɔni taara o kɔni ayi to foyi tɛ tunu na. N y'a faamu n ka te duman minnu bɛ to k'o min dɛ o de nege b'i la n'o tɛ Bazu bɛ ne bolo cogoya min na I fana bɛ ne bolo cogoya kelen de la o ni ne y'ale bonya diyagoya don ne ka kan k'i bonya. Tiɲɛ na o kɔni diyara n ye mais n'ala sɔnna ma su in na n bɛ na an bɛ te min. N'ala sɔnna ma n bɛ te sigi hali n'a y'a sɔrɔ I ma na ni te mɔni kɔfɛ n b'i ka premier. O bɛ sɔn ka diyago ye. Ala ka tile yɛrɛ cɛ. Amina rabi.
n fana nali ma cogo min na hali den mana an bɛ dɔ wɛrɛ sigi i y'a faamuya an bɛ filanan sigi Iti, e k'e yɛrɛ lajɛ ba ye i bɛ k'i yɛrɛ lasiranni ye ka sɔrɔ hali jinɛ kuma tɛ ala ma i tɛ siran o ɲɛ sani i ka boli i tɛ ɲuman kɛ siɲɛ kelen o t'a bali yan n'a ye mɔgɔw ye a b'a yɛrɛ lasiran ka sɔrɔ hali jinɛ yɛrɛ a tɛ siran o ɲɛ bilakoro ye mun ye bila ka mankan fɔ ne giransɛri ma ayi ne ma dɔgɔya koyi sisan ne kumana de i b'a dɔn a ye kuma ta an kun bɛ kuma de la quoi sisan a filɛ ka taa f'i ɲɛna ko non ko n y'a dɔgɔya a bɛ ta sinon e kɔni b'a dɔn ne tɛ sɔn ka i kɔrɔmuso dɔgɔya e y'i lajɛ manamanakan fɔ la n bɛ taa e ni kuma mun yɛrɛ de bɛ e bila ka kuma sadike k'a sama e ni ne kɔrɔmuso ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se ko e y'a dɔgɔya ale de ye kuma sama ne ma kuma sama ne na ni ɲɔgɔn cɛ et puis encore ne tilara ka yafa deli a fɛ depuis a yɔrɔ la ale de ma sɔn petit n'i y'a ye i bugɔli ɲɛ na i y'i da wagari sinon ne tilara ka taa yafa deli a fɛ fo so yen nɔ ne y'a kuma fɔ Bazu ye n k'a ka kuma fɛ a ka yafa ne ma sisan tɔ tora ne ka yafa deli de fɛ e bɛ yafa deli ne fɛ mun na e ye mun kɛ n na bon désormais n ka k'a dan ye quoi aw yɛrɛ sisan denmisɛnninw ne ma foyi de faamu aw ka kow la quoi ne jupe min filɛ yen ɲɛnɛ tantɔ sigida bɛɛ lajɛlen tɛ i k'a lajɛ e delila k'a mɛn ko ne ka kuntanko sera dɔ ma walima ko ne ka manamako sera dɔ ma bɛɛ lajɛlen ka tanga bɛ ne kan bon fo n'a bɔra butigitigi damadɔnin yɛrɛ la yɛrɛ o ko yɛrɛ fana o ye sigɛrɛti ko ni fɛn ko ye sinon ne bɛ bɛɛ bonya n bɛ min f'i ɲɛnɛ dɔgɔ nin ka k'a dan ye quoi désormais n kana mɛn fan si la k'i maakɔrɔba dɔ dɔgɔya walima ko ka kuma sama i n'a tigi ni ɲɔgɔn cɛ i y'a mɛn wa nin ka cɛngɛrɛda laban ye n'o tɛ n ye min k'i la fɔlɔ la a bɛ juguya ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan i kunnajalaw don min na nin gɛn n ye gɛn don min na ni n ba cɛ ni n tun y'i minɛ n tun bɛ n fa i joli la walayi bilayi e bɛ ne dɔn mɔgɔ man ka ne kuma mɔgɔ man ka ne yɛrɛ ka kuma yɛrɛ fɔ e ɲɛnɛ vraiment sigida la bɛɛ bɛ ne jete dɔn n bɛ sɔn min ma n tɛ sɔn min ma i b'a dɔn awɔ n b'a dɔn a ma se ne ko fɔ ne bɛ e dɔn ka tɛmɛ e yɛrɛ kan JP n'i y'a ye ne nana ka na yafa deli i fɛ e ye grand frère ba ye o e ye grand maître ye voilà n tɛ n fa dɔn o ye n fa dunako ye sanction bin n'i kan quoi i bɛ kara paquet kelen ɲini i bɛ taa jan n ka base la problème foyi t'a la n'i bɛ taa n wele fɔlɔ dɛ i y'a mɛn wa ok n y'a mɛn et puis an ka secteur la n bɛ to ka den jɛmani dɔ ye munumunu na ye denni ka ko ye JP Citro awɔ denni jumɛn y'o ye ne bɛ n ka kuma fɔ i bɛ yɛlɛ wa hakɛ to ayi n jo t'a la tɔnɔ JP n jo t'a la ne t'a tɔgɔ dɔn nka n bɛ fɛ k'i bila a recherche la i b'ale fana ɲini ka taa n'a ye yɛrɛ bolo i y'a mɛn wa ok problème foyi t'a la bila kore